Ko kan kibaruyaw min ye kunnafonidila minnu bɛ UEMOA kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ Mali ale ye musaka minnu ɲini nin kɔsa in na yaasa ka se ka o sɔrɔ juruko ta nasira fɛ UEMOA la miliyari 55 a sera ka o sɔrɔ min ye miliyari 50 a y'o fana sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bila faralen ɲɔgɔn kan sabu bɛ miliyari 86 ma min ye jamana caman bankiw i n'a fɔ Côte d'Ivoire taw Burkina ni Sénégal ani Guinée Bissau olu caman sen donna musaka in wulila ka se ka di jamana ma ko b'a yira sa k'a fɔ min ye Mali jamana ye a ka bankiw na a ka banki baarakɛlaw danaya bɛ ka na u ka dɔɔni dɔɔni Mali alisa ale kɔnɔna na maa minnu bɛ kɔ ka olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Gao mara kɔnɔna na Mali ye wulikajɔ belebeleba kɛ ka Bamajɔlen ɲɔgɔnwalekɛbaw k'olu kunbɛn wulikajɔ in y'a to min ye Bamajɔlen ɲɔgɔnwalekɛbaw ma se ka Gao kan minɛ dɔrɔn tɛ min ye wolomasiri tabaw ye u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la wa hali janfa minnu bɛ yen k'u sera ka olu bali min ye gafe minnu bɛ halisa farafinna ka kɛ ni wolomasiri tabaw ka ko ye u ko armée ka nin wulikajɔ in b'a yira k'a fɔ ko halisa fɛɛrɛw b'a bolo dabaliw b'a bolo sew b'a ye ani fangaw b'a la min b'a a bɛ se ka ko kunbɛn min ka bon ni min binna Gao ale kan kan sibiri tɛmɛnen Mali ale jamana a kɔnɔna na Sénégalikaw fɛ yen conseil des ministres senfɛ sa Sénégal jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko yaasa ka se k'u ka sɔrɔ to a togoya la olu kɔni bɛna u ɲɛsin u ka pétrole ni gaz ma yaasa maaw kana degun sɔrɔ musakako la u ka jamana kɔnɔna na u tun ye sɔrɔ minnu kɛ sa gaz ni pétrole ko ta nasira la sa ko bɛna o tɔbɔtɔ min ye maaw ka sanni bɛ kɛ ni wari minnu ye o kana dɛsɛ u bolo Nigériyakaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko u ka jamana kɔnɔna na u ye wulikajɔ belebeleba kɛ wulikajɔ min senfɛ u ni États-Unis y'a bolo di ɲɔgɔn ma Suisse jamana Faransi ani Grèce ko y'a to sa avril kalo tile 28 maa mafalenba dɔ bɛ yen dɔrɔn ko ta nasira fɛ sa k'u sera k'u tɛgɛ da ale kan maa kofɔlen sa ko milliardaire kɔni don Suisse ka don ani maa fila bɛ yen n'o ye Nigéria musolakaw ye olu kɔni tun b'a nɔfɛ nin baara in na nin baara cɛjugu in na kalo kelen wulikajɔ kɔfɛ min ye finitigilakaw ye n'o ye Interpol maaw ye u sera k'u bolo da ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen ka nin jamanaw ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na Tinisikaw jɛkulu min bɛ yen n'olu bɛ jo sariya la faso diɲɛsɛrɛkɛ naani tɔgɔ la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko Tinizi ka gɛrɛntɛ bɔ maaw kan maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ jo sariya baaraw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kunnafonidilaw minnu bɛ yen n'olu bɛ adamadenya tɔbɔtɔli baara kɛ ani maa minnu bɛ yen n'olu ye fanga ŋwara dabaw ye sabula u y'a yira sa k'a fɔ ko Tinizikɛlaw n'u ka gɛlɛya ba ta ka ɲɛsin olu ma u ka baaraw kɔnɔna na Tinizi jamana kɔnɔ Tchadikaw fɛ yen olu ye tile 3 taasibila bila sen kan tile 3 taasibila min bɛ tali kɛ u ka wolomasiri taba maa 23 olu de fatura Boko Haram fɛ général ba fila o bɛ a la Lac Tchad ale kɛrɛfɛla la u ka jamana ɲɛmaa n'o o ye Idriss Déby denkɛ Kaka ale yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko min ye taasibila in ye a ka bɔ a sira fɛ sabula u ka kɛlɛbolo ɲɛmaa belebeleba fila o tora nin waleya janfa in ale senfɛ Lac Tchad fanfɛla la Espagnekaw fɛ yen halisa bana min bɛ yen n'o o bɛ tali kɛ ɲinɛw ale ni totow kɔni n'a bɛ sɔrɔ olu fɛ k'o kɔni sɔrɔla maaw fɛ sa maa minnu tun bɛ kurun dɔ kɔnɔna na kurun in a y'i sigi ta ka sa ka bɔ min ye Espagnekaw fɛ yen nka bi a yɛrɛ la sa k'a fɔ ko waleya in kɔni bɛ ka jatigɛ bonya kosɛbɛ fan caman fɛ sabula maa minnu bɛ kurun kɔnɔna na ni bana in tun b'u la k'olu maa 3 kɔni fatura o la sa bato in yɛrɛ bɛ ka ɲɛsin jamana o jamana ma ne bɛ fɛ ka taa jɔ yɔrɔ o yɔrɔ la olu jamanaw sirannen don ko in ɲɛ diɲɛsɛrɛkɛ naani kɛnɛya tɔnba dun y'a yira sa k'a fɔ ko bana in tɛ yɛlɛma maa fɛ ko maaw kana miiri ka bɔ i n'a fɔ ko Covid ɲɔgɔnna don kununko Vaticankaw fɛ yen n'o o ye papu ale sigiyɔrɔ ye dugunicinin min ka dɔgɔ ni diɲɛ dugu bɛɛ ye u y'a yira sa ko Marco Rubio n'o o ye États-Unis kaw ka secrétaire d'État ye ale sera ye kununko Vatican yaasa cogoya min na sa a bɛ se ka tasuma da jigin Léon 14 bɔnfɔlɔla kuma min taara ka ɲɛsin ale ma Donald Trump fɛ o bɛ se ka ban cogo min na hakilisigi ni basigi kɔnɔna na ani ka se ka ɲɔgɔn faamuya kɛlɛ min bɛ Moyen-Orient kɔnɔna na halisa ko mugu dɔ kɔni cira mugu pɛrɛn belebeleba kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Irankaw olu ka gun dɔ kan n'o ye Kasmɛn ye u y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni ka surun kosɛbɛ détroit d'Ormuz la kunnafonidi gafew ni jatalaw ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ yɔrɔ in na olu y'a yira sa k'a muguci barika bonyana kosɛbɛ nka min ye Iran yɛrɛ wolomasiri tabaw ka kumalaselaw ye olu ko k'olu ma bɔ o ko in ale kalama halisa antivirus in hukumu kɔnɔna na sa ko ɲinini bɛ ka kɛ bisa ni ala sɔnna ma yaasa maa minnu bɛ yen n'olu ye nin ko in sɔrɔ u bɛ se ka sama ka bɔ mɔgɔ tɔw cɛla cogo min na o wulikajɔ n'o cɛsiri ko jɔn min na don bato kɔnɔ sa ka t'o ko kɛnɛya tigilamaa man ka siran bana yɛrɛ fala ye Gabriel Touré funankɛnin don Gabriel Touré si tun bɛ san 27 la fala ye bana k'a furakɛ k'a ban pewu a kɛra sugu sugu ye o de furakɛli senfɛ bana ye Gabriel Touré yɛrɛ minɛ ala y'a ka kalifa minɛ a la o de la dɔgɔtɔrɔso in tɔgɔ dara a la sabula kalanden de kun don a ma tila ka kalan na a kun nana ɲɛbila baaraw de kɛ Gabriel Touré kɔnɔna na o y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso min kun don a kun bɛ tubabu ka yamaruya kɔnɔna na ni dɔgɔtɔrɔw sirannen filɛ nin ye bana furakɛli ɲɛ k'o bɛ bato kɔnɔ
a ko miiri Gabriel Ture taga miiriya la an'u yɛrɛ ka kalikan ye min ye n'o ye serment d'Hippocrate ye sɔgɔmada in na ta k'o jɔya ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale